يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تفي شرفلا لجبا موفوك ولي من دون كدل الله سبحانه وتعالى في بيجمع هير على كداما منطور على كان كشام على كان بلو سلامي كان نيغا فتو لمن يكن nga bijuma kutuba kene ka mawla doniya ka fo ambe dumazana nafadji misrila amina je ka misri wele la je anga imam ya kutuba min kanya misro ka o shereya no temena anna jera ka baro minge anna je ko la je bara kunce watula aw bismillah ni juma sanga sele أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أمي على تنو سلامو على من بين نالدي سانغولو ولون فلاندا كدوما ولون فلاندا دوما ولون فلالة ديودا كتلاك ديبيودا كنورودا ale de islamiya da fana ka kafiriya da an ga don mɔgɔ minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ olu kafiriya ala ma limaniya kuma ni islamiya olu y'u kɔ dɔn ka bɔ o ma o ye kunangoya ala ma kisi o ma kɔfɛ an bɛ seereya k'a dɔn maa wɛrɛ tɛ yen ala in kɔ ale de y'o kɛ ka tila ka seereya k'a dɔn muhamadu ale de ye ala ka ciden ye nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen ani kiraw olu laban de y'ale ye kira t'a kɔfɛ bilen nabi ɲuman wɛrɛ t'a kɔfɛ tuguni. ala ye kuranɲɛ de jigin ale kiraba in kan walasa kana kɛ kanan sababu ye hadamadenw ye ani jinɛw ani danfɛn bɛɛ lajɛlen o kuma i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu limaniyara olu danganiyara kuranɛ in de la ale de kɛra sababu ye k'an kana o kuma hadamaden ni maa min kɛra i ma sababu ɲuman ye i kan k'o tigi waleɲuman dɔn o kosɔn an b'a ɲini ala fɛ kisi ni nɛɛma a k'o jidi kira belebeleba in kan a n'a ka somɔgɔw a n'a ka sahaba belebeleba ninnu ani olu mɔgɔ minnu tugura olu ka taa sira in fɛ fo ka taa se alikiyama don ma ala ka anw fara o mɔgɔw kan silamɛw n'o bɔra yen silamɛ kan k'i ɲɔgɔn ladi ni min ye o de ye ala ɲɛ siranɲɛ ye o de la dɔnnibagaw y'a fɔ ani kira alayhi salam a ko silamɛ i ka surafana ta n'o ye ala ɲɛ siranɲɛ surafana ye nka surafana tɛ fɛnw la sɔn hɛrɛ ma o de ye jɔn ka ala ɲɛ siranɲɛ ye n'i ye ala ɲɛ siranɲɛ sɔrɔla fɛn bɛɛ sɔrɔla silamɛw an k'a dɔn k'a fɔ an ka naɲumanba in a y'an yamaruya ni jumɛn ye k'an k'an jija an ka sigiɲɔgɔnw bonya a y'an yamaruya an ka ɲuman kɛ sigiɲɔgɔnw ye an seko damajira bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn bɛ yen n'an bɛ se olu la sigiɲɔgɔn hɛrɛ la an k'o k'a ye an kana sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ tɔɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'an b'o dɔn k'o ye hadamadenya la tɔɔrɔ ye k'an k'o yɔrɔ janya an sigiɲɔgɔnw na an kana sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ fiyewu sigiɲɔgɔn tɔɔrɔli man di ala ye a man d'a ka kira ye o tuma a ko de la hadisa dɔ la alakira sallallahu alaihi wasallam a ko
ni maa min bɛ n'a sɔrɔ e bɛ limaniya i dalen bɛ ala la i dalen bɛ saga kunu na k'i ka ɲuman kɛ i sigiɲɔgɔn ye o de ka di ala ye nka n'i ma sigiɲɔgɔn k'i sigiɲɔgɔn ye o kɔrɔ ye i dalen tɛ ala la i dalen tɛ kira la i dalen tɛ saga kunu na o ma sigiɲɔgɔnya fɛn gɛlɛnba de don diinɛ kɔnɔna la a tilala a ko a ka kumakan dɔ la a ko kuma a ka dɔn hadamadenw la sɔn hɛrɛ ma o de ye hadamaden ye min bɛ mɔgɔw cɛ la n'ale ka hɛrɛ ka ca a sigiɲɔgɔnw ye o de ka fisa maa bɛɛ ye ala fɛ yen o de ye hadamaden la sɔn hɛrɛ ma ye ni maa min ka ɲuman ka ca ka taa sigiɲɔgɔn ma o de ye hadamadenw la sɔn hɛrɛ ma ye hadamadenw cɛ la wa ala b'o de fɛ ni mɔgɔ tɔw ye o hadisa in bɛ sɔrɔ bararazi ka kumakan na a tilala k'a fɔ tuguni ko an k'an hakili to sigiɲɔgɔn na halisa a y'o fɔ ko ka d'a kan don dɔ la jibirila nana ale ma a y'ale ladi ka ale bilasira ka kuma ɲumanw fɔ ale ye ni sigiɲɔgɔn ka hakɛ k'a fɔ sigiɲɔgɔn ka hakɛ ka gɛlɛ ala ma kosɛbɛ k'a y'a fɔ k'a gɛlɛya ko fɔ a kɛra ale kɔnɔ ni mɔgɔ fatura i sigiɲɔgɔn bɛ tiɲɛ ta maa min bɛ mɔgɔ tiɲɛ ta o ye ni mɔgɔ min a ye sinji kelen min walima a bɛ fa la o de bɛ mɔgɔ tiɲɛ ta nka n'i ye kira miiri la k'a fɔ ko sigiɲɔgɔn ja ka hakɛ ka gɛlɛn ala ma a y'a miiri de ko ja a bɛ n'a fɔ sigiɲɔgɔn ye balima jɔyɔrɔ min bɛ balimaya la ala fɛ yen k'a bɛ n'a fɔ sigiɲɔgɔnya ye o dɔ de o de la a ye tiɲɛ ta in fɔ kuma in kɔrɔ de ye nin k'a bɛ n'a fɔ sigiɲɔgɔn ka hakɛ ka gɛlɛn ala ma i n'a fɔ balima ka hakɛ ka gɛlɛn ala ma cogo min i sinji o tuma n'a b'o cogo la an ka hakili to sigiɲɔgɔn ko in na Bukhari nin bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ani Muslim a n'olu fila o ɲɔgɔnnaw o de la kiraba in a y'an yamaruya k'an ka sigiɲɔgɔnw ka jɔyɔrɔ an k'o kɛ i n'a fɔ anw yɛrɛ bɛ cogo min na o kɔrɔ ye i bɛ fɛn min yani kanu ni i yɛrɛ kun ye i k'i sigiɲɔgɔn kɛ i n'a fɔ e yɛrɛ i n'a fɔ i den i n'a fɔ i muso i t'a fɛ tɔɔrɔ k'olu sɔrɔ cogo min na kana sɔn tɔɔrɔ k'i sigiɲɔgɔn sɔrɔ cogo la i bɛ hɛrɛ kanu ni i yɛrɛ ye cogo min na ani i yɛrɛ den ani muso i k'a kanu ni sigiɲɔgɔn ye o cogoya la a y'o de fɔ o tuma i ka fɛɛrɛ kanu n'a ye n'a fɔ i b'a kanu n'i yɛrɛ ye a ye a fɔ tuguni a ko mɔgɔ tɛ yen limaniya bɛ mɔgɔ min na o kɔrɔ ye mɔgɔ min bɛ yen n'a sɔrɔ ale tɛ sigiɲɔgɔn ka hakɛ tanga ko limaniya t'o tigi la ala tɛ limaniya fana d'o tigi ma o tuma a y'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam o de la o hadisa in na ko ale alakira b'i kali a yɛrɛ la a b'i kali ala la ala min bɛ yen masa min bɛ yen n'ale ni b'o bolo a b'i kali o de la ko walahi adamaden tɛ yen min bɛ limaniya maa min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ i bɛ hɛrɛ min kanu i yɛrɛ ye n'i t'o kanu ni sigiɲɔgɔn ye ko kuma ko limaniya t'o tigi la abada kira ye de a y'i kali fana de koyi k'a gɛlɛya ko kuma mɔgɔ bɛ yen n'i tɛ hɛrɛ kanu ni sigiɲɔgɔn ye ko kuma ko limaniya t'o tigi la ala t'o tigi jate limaniya mɔgɔ fana ye o kuma silamɛw sigiɲɔgɔnya a ka gɛlɛn kosɛbɛ ala ma o de kosɔn diinɛ a ye hakɛ dɔw kɛ silamɛya yani sigiɲɔgɔn ye silamɛya kɔnɔna na kira ka hadisaw kɔnɔna la a ko an ka dɔn k'a fɔ hakɛ dɔw bɛ yen sigiɲɔgɔn kan k'o hakɛ ninnu tanga i sigiɲɔgɔn ye o dɔ ye mun ye i sigiɲɔgɔn n'a ye fɛn ɲini i fɛ n'a y'a sɔrɔ a b'i bolo hakɛ do i k'a d'a ma fɛn min b'i bolo i k'a d'a ma n'a y'a sɔrɔ a b'i bolo a d'a ma n'a yɛrɛ ye dɛmɛ ɲini i fɛ a kɛra nafolo dɛmɛ ye o walima a ka hakilila dɛmɛ ye o walima ko dɔ de y'a sɔrɔ a y'i dɛmɛ ɲini i fɛ o ko in na ko i kan k'a dɛmɛ o y'a ka hakɛ n'i m'o kɛ ala b'i ɲininka a la lahara wa n'a nana juru ɲini i fɛ n'a y'a sɔrɔ nafolo b'i bolo i kana bakiluya ka ban ka d'a ma a ye juru min ɲini i fɛ nin ye juru don a la fo n'i y'a sɔrɔ sigiɲɔgɔn de don min bɛ mɔgɔw ka nafolo minɛ k'a tiɲɛ a t'a sara n'o mɔgɔ sugu don o bɛ faamuya nka n'o kɔni tɛ fo maa min bɛ a bɛna juru de minɛ k'a yɛrɛ sutura n'o sugu nan'i fɛ i kana ban ka d'a ma i ka malo sutura k'a d'a ma ayi o tuma n'a ye juru ɲini i fɛ i k'a d'a ma n y'a fɔ cogo min na an ka hakili t'o la ni fantanya fana b'a la a nana f'i ye k'a fɔ ko bi ka gɛlɛn ale ma dɛ yɔrɔ sigiɲɔgɔn dɔw bɛ kɛ kuma dɔ la a bɛna i fɛ yen a b'a fɔ ko ko bi ye ne tile fila ye n tɛ dumuni kɛ ubiyɛn bi an tile saba an tɛ dumuni kɛ ubiyɛn kunun yɛrɛ an ma dumuni yɛrɛ sɔrɔ o tuma a y'o sugu f'i ye k'i k'i jija i k'a dɛmɛ ka fɛn d'a ma min bɛ o don latɛmɛ i k'o kɛ n'i y'o kɛ ala b'i yɔrɔ filɛ kosɛbɛ wa sigiɲɔgɔn fana n'aw bɛ luwanse la ɲɔgɔn kan walima a bɛ sigida la walima a ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na a ka tobiliw bɛ kɛ ɲɔgɔn ɲɛ na k'o tuma i kana sigiɲɔgɔn ka a tɔɔrɔ ni e ka tobili duman kasa ye se bɛ e ka se t'ale ye
kuma bɛɛ e bɛna ni dumanbaw ye k'olu tobi k'o kasa cari du kɔnɔna na ale denw b'o mɛn a musow b'o mɛn mais se t'u ye a nege b'u la a se t'u ye i kana sɔn ɲɔgɔn ma o suguya la n'i b'o kɛ i ka dɔɔnin bɔ a tobilen kɔfɛ ko i ko o d'u ma o de cɛ ka ɲi i ka dɔɔnin bɔ a la k'o d'u ma diinɛ b'o de f'i ye n'i bɛ se ka dɔ san ka d'u ma yɛrɛ o san ka d'u ma i k'o kɛ o de la kira ko alayhi salam ni i b'o ko sugu kɛ i sigiɲɔgɔnw bɛ yen n'i bɛna tobili duman kɛ k'i k'a ji caya walima i k'a dumuni caya i ka dɔɔnin di i sigiɲɔgɔn ma hali n'a ma caya kojugu i k'o kɛ k'u fana mɔgɔ minnu bɛ yen sigiɲɔgɔnya la n'u b'u ka so jɔ k'a kɛ étages ye walima a ka janya kosɛbɛ i b'o min kɛ nin ye k'i ka jɛ ɲini i sigiɲɔgɔn fɛ o la e bɛna étage jɔli min kɛ i sigiɲɔgɔn dɔ de bɛ yen e bɛna jɔ e bɛ yen kɛ ale ka so sanfɛ a bɛ se ka kɛ fiɲɛ min bɛna ale fɛ e b'o tigɛ i ka jɛ ɲini a fɔ ne bɛna n ka so jɔ ka jɛ ɲini n'a jɛnna foyi t'a la walima e ka étage jɔ e bɛ to ka yɛlɛ o sanfɛ k'i munumunu i ka so sanfɛ i b'ale ka du kɔnɔnaw lajɛ ka mɔgɔw lajɛ mɔgɔ dɔw lankolon don dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ u lankolon don dɔw yɛrɛ bɛ yen olu fini t'olu la dɔw bɛ lahalaya dɔ la min yɛrɛ man ɲi nka e bɛ tila k'o bɛɛ lajɛ k'i to i ka so sanfɛ ka i ka faamaya jira k'i kana o kɛ dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ kira ko alayhi salam mɔgɔ min bɛ yen ni i mɔgɔ ɲɔgɔn a ka lɛtiri i y'a ta k'a kalan ka sɔrɔ a ma jɛ n'a ye o tuma i y'o lɛtiri min lajɛ a bɛ n'a fɔ i bɛ ka tasuma de lajɛ o tuma e ye sigiɲɔgɔn ka so lajɛli min kɛ k'a sɔrɔ a ma jɛ n'a ye i bɛ ka janɛmɛ tasuma de lajɛ silamɛw a tɛ bɛn an k'o kɛ i ɲɛ tanga ka bɔ o ma n'a sɔrɔ ɲɛgɛn b'a bolo ɲɛgɛn min bɛ yen n'a sɔrɔ a ma sutura fɛɛrɛ k'a ye n'a se b'i ye e min bɛna étage jɔ i k'o ɲɛgɛn sutura ka d'a ma diinɛ bɛ nin de ɲini a fɛ silamɛw ko wa fana e sigiɲɔgɔn n'i b'a fɛ ka fɛn dɔ san dumunifɛn na i n'a fɔ yiridenw walima fɛn dɔw minnu ka di i bɛ fɛ ka na n'a ye i ka du kɔnɔna na e n'ale dun ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na denbayaw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ko tuma i k'i jija i ka dɔɔnin di a ka somɔgɔw ma n'i yɛrɛ y'a dɔn i tɛ se ka fɛn d'u ma i bɛna ni fɛn min ye k'i k'a sutura ka don n'a ye gindo la k'a sɔrɔ ale maa ye walima denw m'a ye i k'a sutura ka don n'a ye so kɔnɔ o tuma n'o kɛra jurumutikaw la n'i donna n'a ye so kɔnɔ fana a k'a dun so kɔnɔ ye i n'i ka denbaya walima i ni denw kan'a to denmisɛnnin dɔ ka bɔ n'o ye kɛnɛma ka na o dun ale denw ɲɛna k'a sɔrɔ a se t'u ye k'a sɔrɔ o tuma n'i y'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ jurumuba de sɔrɔ o la silamɛw o tuma ko silamɛ ɲuman kira ka fɔ cogo la alayhi salam ko i man ka sɔn fiyewu e k'i yɛrɛ daamu ni fɛn duman ye e k'i yɛrɛ daamu ni dumuni duman ye k'a sɔrɔ e sigiɲɔgɔn o bɛ yen fɛn to o bolo e yɛrɛ b'a dɔn se t'a ye ka ban k'a dɛmɛ silamɛ o man ɲi dɛ n'i y'i sigiɲɔgɔn dɛmɛ ala b'i yɛrɛ dɛmɛ nka n'i bana k'i sigiɲɔgɔn dɛmɛ ala t'i dɛmɛ dɛ an y'o de fɔ yan don dɔ la n ko cɛ dɔ tun bɛ yen ekɔli karamɔgɔ don a ko muso tarawele ka wagati la k'olu ye gɛlɛyaba sɔrɔ u ye gɛlɛya in sɔrɔ tuma min na o tun tɛ sara sɔrɔ ala y'a kɛ u ka karamɔgɔ dɔ bɛ yen don dɔ la o nana o ko bi olu tile saba olu tɛ dumuni kɛ o y'a sɔrɔ teri minnu bɛ yen bɛɛ ye dɔ d'ale ma bɛɛ ye dɔ di o cɛ ma o y'a sɔrɔ ale fana o sigiyɔrɔw la foyi tun t'ale kun ka 100 kɔ ale y'o 100 bɔ k'o di a sigiɲɔgɔn ma n'o ye a baara ɲɔgɔn ye ka ala minɛ ale nanen so dugu jɛra muso ko nasɔngɔ ale ko dɔrɔmɛ 1 t'ale kun ko munna ko wari 100 min tun bɛ ne kun kunun ko ne y'o di karisa ma parce que k'a ko k'olu tile saba ma dumuni kɛ o muso ye mankan wuli o yɔrɔ bɛɛ o y'a sɔrɔ ale ni mɔgɔ min bɛ luwanse la so kelen kɔnɔ vɛrɛnda kelen kɔrɔ o cɛ in ye wayi de sogo feerela don ale muso bɛ ka mankan min ci wariko la parce que a y'a di dɔ ma o ma bɛn busikɛ y'o mɛn a hinɛ donna busikɛ la ala y'a kɛ cɛ bɔlen so kɔnɔ ka na vɛrɛnda kɔrɔ a cɛ busikɛ in bɔra k'i den ka n'a kɛrɛfɛ ko karisa na yan a nana min kɛ busikɛ ye 1000 bɔ k'o d'a ma ko nin minɛ muso yɛrɛ t'o kalama dɛ o tuma ale sɔrɔla ka bɔ ka na muso yɔrɔ la ka 1000 di muso ma ko nin minɛ i ka taa bɔ nin na a kɛra jinɛya ye muso in ɲɛna a m'a dɔn cɛ ye wari sɔrɔ cogo min na nka o kɔrɔ ye jumɛn ye cɛ ye 100 de di ala ma nka ala y'a sara 10 de la 100 sigiyɔrɔma 10 o tuma ni mɔgɔ min ye ɲuman k'i sigiɲɔgɔn ye ala b'a sara nin cogoya de la n b'a ɲini ala ka barika don an n'aw la kuranɛ ala k'a nafa n'a ye aya minnu b'a la ala k'o nafa d'an ma ala b'an yamaruya k'an ka kɛ ladiri ni ɲumankɛlaw ye ala m'o nɔgɔya an ye طيب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم لا تدع لنا في مجالسنا عزيزا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا عدوا إلا خزلته
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها الصلاة إلا أنتنا على قضاء واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبسوسة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى العرض كيف سطعت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر ويعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. alhamdulillahi rabbil alamin an baden tebe Cherifla la jabo amade la fa ambora ka juma misali ya rabbi ala ka ke bato minale juma cha mami ala bura ala ko irana ni an Allah dai ni juma sel bana mi gira imam na ka anyininga atoka na jama na bora mamununa imam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Allah barakatuh. Ne to Usman Kamara mfa to Chemgo Kamara mba to Aisha Dabu ne wulula nyonondi ay maningawe bara sababu dilla mfasira sigu jamana ga yan o sigu jamana ga malikono o ngane wulula nyono o ni anga imam ye imam no boray ni ye mami ye ka kutuba kala mawnya wayra e dokala ma fe ka do ka kala non temena siraj mo fa kera karamo mo fe nambulo ay ne ga kalan damne o gara suraka karamo do dibulo o ngi fatir ga chokoro ba kundo ay ndiwo mamamu Kamara ni sanfla kale bulu qur'an kalana bo ko be nana du madrasa la nga madrasa karamo to Abubakar Traoré ale nyonon kay ma ko musikile be siribala bo ne fa ko be barala baranyam ko kundo yi bo ayendo o fe kalana ni sanani ko bulu madrasa la o sanani ko fe nana sigu nane sigu ni adam ne Bakar Chamfe ni sanfla ke o fe donc sanfla dapale ndara sara touré fi ala ga hina ufula bela o ni kalan toge sara fe ko kalamba o ni 9e keminge kuma nana Bamako ya o ni lycée ke hilalula ka bagi soro enno o ma soro ka karamo yake san jama o kuma flashi kalan nana dele watimna donc ko sa ka be ke ni concours an ga wakati la wa soro kuma mo ta ka soro concours te mako ko be mo munun ta ko niveau batolu la donc ko be concours de ke o damena na ona wala Mali ma be na région be ani mako capital yere o anye concours ke an mo bina ni wolonfla an tara donc an dona anye kalange donc anye licence ke katla ka maîtrise ke wala to ni maîtrise mi gagné mention très bien sur là donc ni o ko tuguni c'est la ga se karambo ya matuguni o kono na on na ko concours do be ku ka do en supla ka kalange tu
bon nana o concours kɛ ala kɛ passer fana bon n taara do kɔnɔ k'o kalan fana kɛ k'o ban donc bani donc n ka kalan niveau bɛ master de la master 2 donc niveau b'o de la donc o kɔfɛ o tilala k'an recruter k'an kɛ professeur de l'enseignement secondaire donc k'an bila ka taa Tombouctou Tombouctou ye san 4 kɛ donc san 4 bannen kɔfɛ u ye n bila ka na Bamakɔ yan tuguni n nana donc académie ye n bila fil labo la lycée fil labo donc n bɛ mɔgɔw kalan yen de kalan min kɛra o de ye nin inchallah mɔgɔ minnu tun bɛ yen Alhaji Ɲafo tun bɛ yen o y'an kalan 6e na ka tila ka kalan 7e na Sara Ture yɛrɛ a muso n'o ye Seyida ye o y'an kalan fana 8e na an nana se 9e na a Sara yɛrɛ nana an kunna k'an kalan yɛrɛ a y'an kalan caman na bon kɔfɛ karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Mahamudu Jire o tun y'a ka karamɔgɔ jolen dɔ ye o tun taara dugu la ala y'a kɛ a y'u wele o nana donc o ye 9e tɔ kɛ an kunna fo ka taa 9e ban bon Hilali la o y'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen ko Jara nka a fatura sisan Jarakɔrɔba tɛ ale de tun bɛ lycée kunna tɔgɔ in yɛrɛ bɔra n kɔnɔ mais Seguka don a kɔrɔkɛ de tun bɛ Flashi mɔgɔw kunna fɔlɔ der arabe min bɛ yen a kɔrɔkɛ de tun y'o directeur ye donc ale fana tun ye kalan kɛ Egypte bon ale nanen moduru min tun bɛ yen n'o ye Sufiyana Dramé o y'ale kɛ lycée ɲɛmɔgɔ ye o tun bɛ yen Jarakɔrɔba yɛrɛ tun bɛ yen o wagati nka Jara fitini yɛrɛ tun bɛ yen Sila fana tun bɛ yen bon n b'a fɔ Jawara o tun bɛ yen o wagati ni mɔgɔ caman wɛrɛw Bamori ninnu Sulemani Jara ninnu Bekayi ninnu ninnu bɛɛ bɛ yen ani Ridwan Haidara ninnu bɛ Hilali karamɔgɔw ye quoi. Alhamdulillahi rabbil alamin n baden tɛbɛ Cherifla lajɛbaw bi maa caman miseli imam kɔfɛ maa caman bɛ a ye o n'a dɔn ko a ye kulujan caman de tɛmɛ ka kɔfɔlɔn caman tɛmɛ ka sɔrɔ ka jɔ ni jɔyɔrɔ in na bi imam dɔn ti ban an b'a deli ala fɛ halisa barikama caman ala k'a diya ni ma k'i mɛn silamɛ jama ɲɛ jɔyɔrɔ minnu ni danaya minnu kalifara i ma ala kɛ i se a doniw kɔrɔ ni an bɔra imamiya ye ala ka latigɛ ye nka ala bɛ fɛn o fɛn di mɔgɔ ma i b'a sɔrɔ a b'a kɛ ka bɛn waati dɔ ma a tila ka a tɛmɛ sababu dɔ fɛ imamiya y'i sɔrɔ cogo di alimamiya ne sɔrɔ cogo min na alhamdulillah o ye ne nana sigi na yan n bɛna misiri na n bɛna seliya n to ka wajulu kɛ dimanche fɛ ala ye o y'a dɔn k'a fɔ n ye kalan dɔ kɛ bon ni cɛkɔrɔba min filɛ ale de y'an ka alimamiba ye ale tɔgɔ ye Moro Tarawele ale de ye alimami bɛɛ ɲɛmɔgɔ Kinda la u ye alimami min kɛrɛnkɛrɛn k'a ka kɛ alimɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye o de y'ale ye donc nka maa min don limaniya mɔgɔ don maa sabalilen donc a yɛrɛ tun ye mɔgɔ dɔw a b'a fɔ ko ale tɛ temps sɔrɔ kuma dɔw la a bɛ mɔgɔw bila ka seli ni mɔgɔ ye o de ye maa wɛrɛw kɛ k'a kɛ ale nɔ la nka kɔfɛ mɔgɔw nana jira k'a fɔ u b'a ɲini a fɛ ka kɛ alimami yɛrɛ o ko nanen a kɛra alimami ye ka sigi girin minnu bɛ yen ani mɔgɔw ninnu a y'olu bila ka kɛ alimami yɛrɛ sisan o sigili kɔnɔna la u ye ne k'ale ka dangan fɔlɔ ye ka Idris Tarawele o de filɛ nin ye k'o k'a ka dangan filanan ye Mahamudu Sila o filɛ nin ye k'o k'a ka dangan sabanan ye o ko kɔnɔna la ni seliba ani selinjini a tun bɛ ne yamaruya n ka kutuba kɛ quoi ni olu la bon ne tora o cogo la o tuma ala y'a kɛ juma in nana dayɛlɛ waati min na a y'a fɔ ne fana ko bon n ka kutuba kɛ ni mɔgɔ ye nka n ka nayibu filanan in n'o ye Idris Tarawele ni dalila ye ne sɔrɔ o b'a kɛ ne nɔ na donc an ye a baara kɛ o kɛcogo la donc sisan ale de ye alimami titulaire yɛrɛ ye nka ne y'a ka nayibu de kuma ye nin de ye quoi. Ni kutuba ni émission in dabɔra TV Cherifla fɛ misiriw kɛ yɔrɔ dɔn o fana tɛmɛnen kɔfɛ kutuba kɔnɔ i dabɔra ka se a ma sisan misiri a bɛ chantier la an b'a dɔn a mako bɛ fɛn caman na nka halisa n b'a fɛ i kɛ wele bila mɔgɔw ma aw mago bɛ fɛn minnu na halisa ka segin a dɔw kan hali silamɛw ye ka tila ka misiri in yɛrɛ a bɛ dɔn ni tɔgɔ min ye a n'a bɛ se ka taamasiyɛn ni min fana ye. to ye an ka misiri in a bɛ quartier min na n'o ye nafadji ye nka a bɛ wele ko Dumazana nafadji donc misiri in bɛ Dumazana nafadji de fɛ o tuma misiri in a jɔli an b'o de ɲini nin waati na e yɛrɛ ɲɛ b'a la min jɔlen filɛ nin ye alhamdulilayi maa ɲuman dɔw de ye nin jɔ ka d'a ma nka jama nana caya quartier n'a bonyana jama bɛ caya o tuma misiri in dɔgɔyara mɔgɔ la
o de la an natara k'a fɔ an ka dɔ fara misiri kan nka alhamdulillah quartier mɔgɔw ka dɛmɛ a n'an ye dɛmɛ minnu sɔrɔ an ye dɔ kɛ yɛrɛ ɲɛ bɛ tilancɛ bili la nka tilancɛ dɔ in ma bili an mago bɛ dɛmɛ de la pour que o baara sɔ bɛ se ka dafa cogo min na dabako ɲuman na o tuma an bɛ wele bila silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɔrɔn ani tilebi fa an bɛɛ lajɛlen fɛ u ka an tulomagɛ ka an dɛmɛ ka an ka misiri in tɔ dafa ɲɛ ni maa min ye ala ka misiri jɔ ala ka so de jɔ ni ala ka so jɔ o sara alajana de kɛra ko ni maa min ye alayhi salam ni maa min ye ala ka misiri jɔ hali ni tamaro fɛrɛ o hakɛ i y'o de di ko ala ka misiri ka jɔ n'o ye k'ala b'o kɛ alijinɛ so ye k'o d'i ma lahara o tuma ni baara min b'o cogo la misiri jɔ fɛn tɛ yen min b'a ɲɛ ka d'a kan n'i y'a jɔ k'a di ala ma maa maa bɛ yen n'o ye jɔko fila sira kɔnɔ walima o ye farida kelen diya kɔnɔ a bɛ baraji min sɔrɔ a la ala b'o di i ma tuguni ka sɔrɔ ale ta fɛn ma bɔ a la o tuma foyi tɛ yen min b'ale ɲɛ n'a fɔra sarakatul jariya misiri jɔli de y'o ye o tuma an k'an k'an jija an ka misiriw jɔli ka caya n'a se bɛ mɔgɔ min ye lahara sɔrɔli ɲuman o de ye misiri jɔli ye o tuma an bɛ wele bila silamɛ bɛɛ ma yani mali kɔnɔ ani mali kɔ kan u k'an tulomagɛ misiri in jɔli la n bɛ aw yɛrɛ fo k'aw barikada kosɛbɛ a ka nani na a diyara an ye kosɛbɛ nani ala kana a danni ma ala ka sijan ni kɛnɛya d'aw ma a ye ka diinɛ de kɔrɔta ala ka aw yɛrɛ kɔrɔta n'o tɛmɛna an ka diinɛ ɲɛmɔgɔba bi n'o ye sumani sherif madan haidara an bi a fɔ k'a barikada a ka cɛsiri la diinɛ na n y'a fɔ n y'o fɔ kutuba la cogo min na kunu ani bi ne ye ale dɔn kabini ne bɛ kalan na o y'a sɔrɔ ne bɛ 9e de la ne y'a ye segu 87 ne y'a ye o y'a sɔrɔ a taalen don wajuli la ye o y'a sɔrɔ ne ye denmisɛnnin i y'a faamu k'a taa o la fo bi a m'o sira bila donc vraiment o ye ne yɛrɛ kabakoya kosɛbɛ nka n kun b'a fɔ don sɔrɔ ni bi tɛ quoi donc an b'a fɔ a ka cɛsiri la o tuma o kɔfɛ o conseil bureau tɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka imama mɔgɔw fo ani silamɛ tɔn bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo o conseil min bɛ commune na a président kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o yɛrɛ fo n'o ye Mamadi Sise cɛsiribaga belebele i y'a faamu o tuma an b'a fɔ a ka cɛsiri la ka sijan ni kɛnɛ ala k'o d'a ma ka tila ka Isa Tarawele min sigilen filɛ ka tila k'ale fo bureau min bɛ yan ne yɛrɛ bɛ bureau in na bureau de zulema o président o ka adjoint de ye ne dalen b'o kan donc ne yɛrɛ dalen b'o mais ale de ye bureau exécutif ale de y'o secrétaire général ye cɛsiri min b'a la olu ɲɔgɔn ali Isa la o ye ɲɔgɔn tan si la ni Mamadi Sise yɛrɛ bɔra la donc an b'a ɲini ala ka sijan ni kɛnɛ d'u bɛɛ ma o tuma an bɛ tɔn in maa bɛɛ fo ka tila k'an ka dugutigi fo an ka alimami yɛrɛ k'a fo ani misiri kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ ani an ka commission mɔgɔ bɛɛ ani silamɛ fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka foli di bɛɛ ma n'a y'a sɔrɔ an ɲinɛna min kɔ o ye hakili de ye n'o tɛ an m'a dabɔ a kama an bɛ yafa ɲini o tigiw fɛ. alhamdulillah an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la TV Cherifla filɛbaw n y'a fɔ aw ye nin tun ye an ye nafaji alimami y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan ni ye ala ka so ye ka fili bi ka kunbɛn sini nafajikaw misiri mago bɛ jɔli la an yɛrɛ nana an ye a ye bajiw de siri bɛ kɛnɛma mɔgɔ min bɛ seli kɛnɛma o de ka ca min yɛrɛ bɛ kɔnɔna na ye o tuma misiri a mago bɛ jɔli la a mago bɛ dɛbɛw na a mago bɛ tapiw la aw minnu ɲɛ bɛ a la aw ka ɲumanya ɲɛsin yɔrɔw dɔn an b'a deli Alahu Taala fɛ ala kɛ hɛrɛ kɛ an ye ka an ci fɛn na fɛn min bɛ an nafa diɲɛ na ani lahara ala k'o latigɛ an ma an b'aw fo aw ka ɲamadali la ka da waati kɔrɔ kan an b'aw bila nin yɔrɔ a kan bɛn waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون